Maintenant Mali fana ye min kɛ o ɲɛna o ye jumɛn ye Mali bɛna diɲɛ de ɲɛ jɔ Algérie la san ka plainte don a contre la diɲɛ tɔnbaw la o ye jumɛn ye diɲɛ tɔnbaw ka sanction tɛ kun jamana si la ni puissance babaw tɛ i n'a fɔ Russie ninnu il suffit que dɔrɔn k'a fɔ ko comme Algérie bɛ ka terrorisme dɛmɛ k'u tɛ maramafɛn feere Algérie ma Algérie bɛ maramafɛn joli de dilan Algérie filɛ nin ye kafa fɛn fɛn na diɲɛ kɔnɔ Poutine min photo filɛ ni Poutine de nɔ don bombe S ninnu Poutine de y'a di Algérie ma o bombe S de bɛ jamanaw bolo jamana minnu labɛnnen don ni 3e guerre mondiale kɛra wuli fɛn minnu bɛ se ka kɛ Algérie b'a la a sɔrɔla Russie de fɛ u ka SU ninnu u y'a sɔrɔ Russie de fɛ hali u ka renseignement Russie Algérie ni Russie bɛ exercice militaire kɛ donc o b'a yira k'a fɔ Algérie ka kɔgɔ Russie de nɔ don AES fana ka kɔgɔ jɔn nɔ don c'est la même Russie donc o la a bɛ n'a fɔ drapeau jɛman bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ déjà u bɛ ɲɔgɔn sama tan mais a tɛ kɛ guerre ni nin kɔni kɛra guerre ka Russie to ye ça veut dire que Russie mago tɛ ni jamana si la bilen a mago bɛ dɔrɔn ka intérêt mais n b'a dɔn Russie to jamana ye parce que Azerbaïdjan ni Haut-Karabakh bilalen ɲɔgɔn na Poutine y'a yira k'a fɔ ko ninnu jamana ninnu tun ye ale kɛrɛfɛ jamanaw ye a y'a ka char de combat ta ka drapeau jɛman siri a ɲɛma ka taa jɔ jamana ninnu fila ka frontière la k'u ka kɛlɛ dabila o kɛlɛ hokumu kɔnɔ je crois Haut-Karabakh de don dɔ ka migi tourné tɔla taara tour cɛ Turquie a tour cɛ Turquie dɔrɔn Turquie y'a gosi o b'a yira Turquie fana tun sigilen don k'u kɔnɔ parce que n'i sigilen don k'a tigi kɔnɔ dɔrɔn a bɛ kɛ tan de i n'a fɔ Congo tora ka patrouille la a ka Albatros L39 fana ye frontière sago ka don Rwanda a dora Rwanda fana y'a jigin parce que Rwanda fana sigilen don ka Congo kɔnɔ an k'a kɛ Mali ka drone an k'a kɛ a ka don Algérie n'a donna Algérie ni Algérie y'a gosi c'est que Algérie sigilen don ka Mali kɔnɔ sans doute donc o b'a yira k'a fɔ Mali bɛ cɛsiri min na halisa an ka dɔ fara a kan si bɛ k'an ka ko ye halisa an k'an cɛsiri bon Mali bɛ k'a kɛ kɛcogo min na nin de don parce que ni Algérie y'a ta Mali ɲɛ kan ko Mali siran n'ale ɲɛ ko parce que k'ale puissance militaire a ko tɔgɔ tɛ dabila f'a ka kɛ tan de est-ce que bɛ k'an faamuya nin de y'a kɛcogo ye diɲɛ y'o dɔrɔn de o de la n y'a f'i ye n k'an bɛ ka maramafɛn min san halisa an ka maramafɛn san Algérie ni Mauritanie bɛ ɲɛdɔnya dɔw kɛ Mali la ni terroristes kɔ dogoli ye kun foyi wɛrɛ t'a la parce que u ɲɛ b'a la de u ka capitale ci bombe tɛ Mali bolo n'a sɔrɔla Mali tun bɛ se ka bombe dɔ sigi Tésalit k'a ɲɛsin Alger ma walima k'a sigi Narayan fan fɛ k'a ɲɛsin Nouakchott ma i n'a fɔ Corée du Nord bɛ min kɛ ni Corée du Sud ni Amérique ye exercice militaire kɛ kɔgɔji min na a b'i to a fɛ yen dɔrɔn ka missile wuli ka taa cun o kɔgɔji kan k'a yira ale tɛ se ale fana b'a ka baara yɛrɛ la voilà tuma dɔ yɛrɛ la f'a bɛ missile pan Japon kunna a b'a pan Japon kunna pewu ka taa bin kɔgɔji la Japon ko k'a k'a dabila bon ni Mauritanie ɲɛ b'a la sisan ko Mali bɛ se ka Nouakchott bɔ carte sanfɛ Algérie yɛrɛ ɲɛ b'a la n'ale y'a ta ci ni Mali y'a ta ci tiɲɛni bɛ don bɛɛ kun i b'a kalama k'u b'a dabila munna États-Unis ni Russie bɛ ɲɔgɔn u bɛ ɲɔgɔn sama mu tɛ se ɲɔgɔn ma o tɛ se ka se parce que u bɛɛ b'a dɔn ni min kɔnna min ma o bɛ tiɲɛni don dɔ in kun est-ce que bɛ n faamu donc an ka an sen bɔ maramafɛn fitinin ko la sa an ka don maramafɛn belebeleba la les armes logistiques la an ka don olu la les armes lourdes la an ka don olu la o dɔrɔn de b'an kɛ ka bonya diɲɛ kɔnɔ Russie ka Satan fɛn fɛn dilannen don a Satan kelen ma deli ka ci diɲɛ kɔnɔ mais a bɛ mun de kama bagabagalikɛlan don n'a b'i bolo i bɛ bonya n'i tun ye Russie kɛ jamana dɔ ye sisan b'a sɔrɔ OTAN y'a wuli ka bɔ carte sanfɛ k'a ban pewu Aziz est-ce que an faamu o kɛnɛ kan mais munna u tɛ se k'u afficher clairement ka kɛlɛ kɛ i b'a ye u b'a ye déclaration fu de kɛ il faut k'an k'an ka armée kɛ tan an bɛna wari bɔ ka don na Poutine bɛ mun de f'u ye depuis kuma daminɛ Poutine ye kuma kelen de fɔ trop de communication tue la communication c'est pourquoi France ka communication salen don Poutine ko ni jamana fɛn fɛn y'a essayer ka Ukraine dɛmɛ ale kan k'i tɛ mɛn k'i ka jaabi kɔnɔ i ka jaabi bɛ d'i ma a banna e ça bɛ se ka kan bilen e b'a mɛn Poutine da ko État bɛ ka min kɛ k'a ka dabila c'est comme ça dans la vie i b'i yɛrɛ yira de siga t'a la i ye min ye i b'o de yira diɲɛ kɔnɔ u ye fu don an kunna Russie ko la an bɔra a kalama nkalon don u ye fu don an kunna Burkina ko la an bɔra a kalama nkalon don fu donna an kunna Mali ko la an bɔra a kalama nkalon don Algérie n'a ka puissance n'a ka puissanceya bɛɛ hali n'a sɔrɔ an bɛ bɔ de k'an ka dugu défendre bere de an b'a kɛ c'est pas sorcier o Vietnam m'a kɛ contre la France